ka dabali jugu kɛ k'a don kaburu kɔnɔ o de kun bɛ k'u ma wolo k'e tɛ wolo aw musow ye den dun sen kan yan sinamuso nana i ɲɛ cogo denni n'a den na awɔ a sinamuso n'a denni se banya jigi tigɛlen ka na a ɲɛ cogo la se t'a ye ka kɔnɔ kelen kɛ ka fila kɛ ka saba kɛ ka naani kɛ ka duuru kɛ ko muso bɛ ne wele ka kasi ko n sinamuso ko n jigitɔ ko ni n den bɛ sa n'i tɛ t'i ka sira fɛ k'a ko n'ale ye yɛrɛ wolo ye ko nin t'a den wolo wallahi ko ta ala da la i b'i den wolo foyi ti bɔ a la o muso kelen y'a den wolo ka ne wele ko mami alhamdulilayi n jiginna hɛrɛ la foyi tɛ n na ko t'i ka sira fɛ ba kuma a yɛrɛ datugu kuma ti maa wɛrɛ ma bana ku ka misɛn ko t'i ka sira fɛ ka misɛn n balimamuso ala ye kabako masa ye dɛ n'i dara la a bɛ kabako kɛ muso minnu b'u sigi k'u bolo don i da kɔrɔ ne kan ka taa ni den kalanyɔrɔ n kan ka dugusi n b'a kɛ cogo min e tɛ sufɛ ala wele dɔn an hakili jigi yatimɛlen ba ka kabako la zumara ni tigi wali fa banna kuma in a ma nɔgɔn ne ma dɔn parce que n'i tɛmɛna yatimɛdenya fɛ ni k'i bɛ yatimɛdenw ka kuma fa b'i sɛgɛn dɔɔnin Malmatu era ka histoire yo Sako Mariata. Cɛ fatura k'a den to a ka lawele ba in kɛra lawelela ye den kɛra dɔrɔnden ye a bɛ ba ka ci bɛɛ kɛ ba satɔ a ko ba ma ko se tɛ n ye n b'a dɔn tɛ bɔ bana in na mɛ n bɛ fɛ den ka dɔgɔsi a ka kɔrɔ an kalan ala kɛ fa fatura fa fatulen ba in kun bɛ siran a la ye a ma nɔgɔ ji don a denw kɔnɔ a m'i jɔ fadenw ka da la ka ɲi ɲama mɔgɔ dɔw bɛ sa u ka hɔrɔnya kan den fana ye dɔwden ye ale de ye kɔrɔbalen ye tɔw bɛɛ ka dɔgɔ a bɛ ba ka ci bɛɛ kɛ don na a nana fɔ ba ye a ko n na a ko n bɛ fɛ ka dɔgɔsi a ko ni tun y'i fa hami ye a ko n bɛ se tɛ n ye dɛ a kan ka yira ala la a bɛ ala deli a bɛ ala wele sufɛ jaa masa bɛ se kabako la a bɛ si ka ala deli muso a ye ɲɛ sa ala bɛ hɛrɛ kɔnɛge tile d'i ma hali n'a kɛra den kelen ala bɛ barika don la a ye ɲɛ a ye siran ala ɲɛ dugu la a ka siran ala ɲɛ bange la don la kamalenin nana ka na fɔ a ba ye ko na ko bɛɛ bɛ ka taa kalanyɔrɔ a k'i fana tɛ taa i k'a fɔ karamɔgɔkɛ ye k'a k'i dugusi ala kama k'i fasa ko se t'i ye mɛlɛkɛnin kelen wulila a taara kalanyɔrɔ a ye ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ ma a y'a fɔ min kɛ a ko k'i nana mun na a k'i tɛ hinɛ na k'a dugusi n fa de sa التكبير الله أكبر التكبير الله أكبر ثم التكبير الله أكبر وهو على كل شيء قدير Como faria isso? Aku kalanyɔrɔ fara place tɛ yen a ko place tɛ yen a k'i tɛ hinɛ na n fa sara ko a ko ayi place tɛ yen taa a taara ko na a ko karamɔgɔkɛ ko place tɛ yen a ba ko place bɛ ala bolo a bɛ wuli sufɛ ala ɲɛ siran ye jɔn bɛ wuli ka kasi a bɛ ala deli a bɛ kasi a bɛ ka ala wele a bɛ kasi
a téléphone son voilà. Avec caché vers la vie. Dans des années, ala kira nana den kisi nɛma ba ye a y'i bolo d'a kun na belebele bɛ ten ni tun y'ale ye ala bɛ ɲɛnamaya la n'a ye yatimɛden ye dɔrɔn a b'a bolo da i kun na a ko mɔgɔ min ye yatimɛden ladon k'ale ni bɛ taa alijanna kɔnɔ balimamuso ye mun kɛ yatimɛdenw ka ko la t'i sigi k'i ɲɛ bi i ye fini dɔ joli la i ye joli bulu i ye sɛgɛ joli i ye mun bila i yɛrɛ ɲɛ kaburu kɔnɔ yatimɛdenw ka ko la belebele nana yɔrɔ min a y'i bolo d'a kun na a ko kamalenin kasira sugula den ka kasira a kasira ma ala kira ko k'i kana kasi i bɛ kasi mun na k'i ka kalan ko wa k'i bɛna kalan ko sini wuli ka taa fɔ karamɔgɔ kɛ ko ne ala kira ko k'a k'i ta k'a k'i dɔsi a yɛrɛ kabako la ba dalen bɛ ba bɛ duwawu la ala wele la bɛ kasi la ala ɲɛ siran ye jɔnmuso ala nana ala kira ci den ma sugu la ni baw siranna ala ɲɛ dɔrɔn denw bɛ dilan ni den min ma dilan o ye lajarabi de ye ala bɛ jɔn bɛɛ se k'i lajɛ a ko sini t'a fɔ karamɔgɔkɛ k'a k'i durusi a ko ala kira ma kisi nɛɛma b'a ye a ko n t'a fɔ a ye k'a kan ta a ko pilasi tɛ yen a ko n t'a fɔ a ye ko zumarɔni Summa takbir. N'o fɔ a ye ni cɛ in b'i ta masa bɛ se kabako la jigi tigɛlen jigi tugubaga ala sentali mɔnɛbɔbaga ala dama kasi kɛbaga jaabi ala hey kasi dɔw bɛ yen b'a kɛ ala da la e jigi tigɛlen e ni bɛ ɲɛna ka bɔ kuma min dɔrɔn miniti 20 ala bɛ résultat d'i ma o yɔrɔ bɛ téléphone bɛ sonné i ka jaabi bɛ na ayi fɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka maa jigi tugu komi ala walahi masa in ye kabako de ye a bɛ se ko la se b'a ye dugu jɛra dɔrɔn den wulila a ko na a ko n ye arabu kɛ jɛmanba bɛ kunsigi ba b'a kun a ko ma k'a ye alakira ye kisi nɛɛma ba ye ba nisɔndiyara a ko walahi ye alakira de ye ibilisa tɛ don ale la k'a ye nin f'i ye k'a ko n ka segin karamɔgɔkɛ fɛ yen k'a kan kalan a y'a bɛɛ ɲɛfɔ ba ye dugu jɛra ba ye den labɛn ko ɲuman taara a sera yɔrɔ min dɔn karamɔgɔkɛ ko i nana mun dɛ mun kɛra n b'a fɔ ko pilasi tɛ yan a ko kunun ne kun nana n yɛrɛ ye bi ala kira ye n ci i se nɛɛma ba ma belebelew b'o dɔn dɛ o y'a bɛɛ cɛ jirinna ka wuli k'i ko mun ko ala kira ko n k'a f'i ye k'i kan to si yan kalanyɔrɔ in na a ko mun b'o yira ne na a ko zumarɔni dɔw cɛ y'i bila duguma a bɛ ka kasi a bolo fila b'a kun a ko karisa k'i ka yatimɛdiya banna bi ko ne y'i fa ye muso minnu bi yan o y'i baw ye ni den tɔ minnu bɛ yen olu y'i balimakɛ ye fo ka taa dugukolo meleke i tɛ kasi ne ɲɛna tugun ayi n sela a ko dimanche tɛmɛnen n ye sɔli kɛ kira kan a k'a nana se degré dɔ ma sunɔgɔ su ye n ta a ko ala kira nana fɔ n ye minnu bɛ kuranɛ durusi la minnu bɛ mɔgɔ durusi min b'a wari sara ani min bɛ durusili kɛ min kɛra sababu ye kuwa ani min bɛ durusili la k'u bɛ don alijana kɔnɔ jamakulu zuma a ko ala kira ye nin fɔ ne ye maa si kun tɛ yen wa maa lakali danfɛn si ye a ko walahi ala kira ye ci don i da a k'e ka yatimɛdenya a kasi banna bi ala bɛ se ko la a tɛ se a kelen a filanan wala amalu bitanzi